Diɲɛ gɛlɛyara, dɛgɛ ye galama sara, bɛɛ kɛra i yɛrɛ ka Ala ye, bɛɛ bɛ ka baara kɛ ni a kelen hakilina ye. Jɔn bɛ ka balo ni a yɛrɛ halala ye, nka Ala de bɛ bɛɛ sara ni i ŋaniya ye. Diɲɛ gɛlɛyara, mɔgɔ si tɛ mɔgɔ si fɛ tuguni, bɛɛ ko a yɛrɛ ta, mɔgɔ si t'a fɔ ko nunu. Fɛn bɛɛ yɛlɛmana bi, balimaya tiɲɛna bi, sigi tiɲɛna bi, teriya banna bi, makari banna bi, bɛɛ kun kelen, i yɛrɛ kun kelen. Diɲɛ gɛlɛyara, kunu ni bi tɛ kelen ye. Fɔlɔ an tun bɛ hinɛ ɲɔgɔn na, nka bi o banna. Fɔlɔ an tun bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ, nka bi ɲɔgɔn dɛmɛ tununa. Wariko kɛra balawuko ye. Wari kama mɔgɔninfinw banna ɲɔgɔn na. Wari kama fakelen ba kelen bɛ ka ɲɔgɔn haramu. Wari kama fakelen ba kelen bɛ ka ɲɔgɔn faga. Wari kama fakelen ba kelen bɛ ka ɲɔgɔn datugu. Diɲɛ gɛlɛyara, fɛn o fɛn tun bɛ kunu, a bɛɛ ma ban, nka a caman barika banna. N'i ye i danbe feere, o bɛ na ni fili yɛrɛma ye. Ka i ɲɛ di bura ma, ka filɛli kɛ ni tɔn ye. Natamɔgɔ la, o bɛ na ni jɔnmaaya ye. Jamana caman tɛ ka taa ɲɛ, k'a sabu kɛ bɛnbaliya ye. Jamana caman tɛ ka taa ɲɛ, k'a sabu kɛ bɛnbaliya ye. Baara man di mɔgɔ si ye, mɔgɔ si tɛ fɛ ka sɛgɛn. Cogo di an bɛ taa ɲɛ? Baarakɛbali, i bɛ walita ta, walima i bɛ walita soɲɛ. Diɲɛ tiɲɛna, ni mɔgɔkɔrɔbaw wulila, olu ko ko denmisɛnw ye diɲɛ tiɲɛ. Wa ni denmisɛnninw fana wulila, olu ko ko mɔgɔkɔrɔbaw ye diɲɛ tiɲɛ. Mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ mara bi. E ma Sunjata Keyita ko mɛn wa? E ma Bitɔn Kulibali ko mɛn? E ma Babɛmɛ ko mɛn wa? N'i ye ɲinɛ sigilen ye jakuma wolo kan, walahi saya ye munɛ ye. N'o tɛ Bɛlɛdugu Kɔnimantini y'a tile kɛ, Modibo Keyita y'a tile kɛ, wa ne yɛrɛ Kabete bɛna n tile kɛ. Yani n bɛ bɔ kuma na, n bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma. Fɛn o fɛn ne Kabete kanu, fɛn o fɛn ko k'a bɛ sa ne Kabete nɔfɛ, fɛn o fɛn bɛ ka ne Kabete sɔn, fɛn o fɛn bɛ ka ne Kabete ladi, n bɛ dugawu k'aw bɛɛ lajɛlen ye. Aw yɛrɛ ka dugawu kɛ ne ye. Ala k'an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Kabete, chercheur malien. Team chercheur est à la base et la gagnante. Mali forever.